An bɛ foli bila jamanadenw bɛɛ n'o y'an ka jamana saba ni Burkina, Niger ni Mali k'an ka jamanadenw fo dan tɛ foli mun na k'o fo ka muɲu n'u ka wuli ka jɔw la. N'i y'a ye an ye bi sɔrɔ sabula da ka jamanadenw de bɛ ka fangaw kɔkɔrɔma don n'i ko jɔnni kunnandi i ko sababu ɲuman donc an b'u fo dan tɛ foli mun na sabula da kan an bɛ kɛlɛ mun na n'o ye yɛrɛmayɔrɔya kɛlɛ n'o y'an ka nafasɔrɔsiraw kɛlɛ ye o kɛlɛ o faamuyara joona an ka jamanadenw fɛ o de y'a to nin baara ninnu ka nɔgɔya an bolo donc n'i y'a jateminɛ fɛn caman kɛra lakana hukumu kɔnɔna la fɛn caman kɛra an ni jamana wɛrɛw ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la caman fana kɛra an ka nafasɔrɔdaw hukumu kɔnɔna la mais n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fɔlɔ bila n tɔɲɔgɔn ni président Abdourahmane Tiani n'o ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ye ani président Ibrahim Traoré n'o ye Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ ye olu minnu ye danaya da ne kan ko n ka san fɔlɔ kɛ confédération ɲɛmɔgɔya la n b'u fo u ka danaya la k'u fo u ka dɛmɛ la n'i y'a ye fɛn caman kɛra bi a ɲɛna sabula da olu fana de ye an dɛmɛ baara la donc n b'o foli bila u la i y'a fɔ cogo min na baara caman kɛra caman bɛ kɔfɛ ka na n'i ko confédération a yɛrɛ nana cogo di n'i y'a jateminɛ san 2023 tuma min na farafina jamana wɛrɛw tun y'a ɲɛɲini k'u bɛ taa bin Niger kan o hukumu kɔnɔna la an ko an tɛna sɔn o ka kɛ sabula da an bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka ban o gɛlɛya yɛrɛ fana caman sɔrɔla Libi jamana binnen o kɔlɔkɔlɔ o de yɛrɛ sɛnɛna an ka jamanaw ma bon n'i nana tuguni k'i bɛ taa bin Niger jamana kan i bɛna gɛlɛya wɛrɛ fara gɛlɛya kan o hukumu kɔnɔna la an ko an tɛ sɔn bin ka kɛ Niger kan ni jamana binna Niger kan i b'a an sɔrɔ ɲɛsira la mais n'an fɛn b'an bolo a kɛra duguma min na a kɛra sanfɛ min na an b'a bɛɛ kɛ k'i kɛlɛ mun b'a to an bɛɛ bɛ kisi cogo min na donc k'a fɔ gɛlɛya in k'a fɔ ko laɲini ka bin Nigériens kan tiɲɛ kun don namara kun t'a la CEDEAO fo farafin jamana dɔ yɛrɛ bɛ yen o ɲɛmɔgɔ dɔ ne yɛrɛ wele ka fɔ an kan ka sen bɔ nin kɛlɛ in na ko nin t'an ka kɛlɛ ko sabula da kan n'olu ye nin to yen siɲɛ wɛrɛ se bɛna se jɔn de ma bon an fana ko an tɛ se ka Niger labila n'an fana Niger labila ka bin Niger kan n'a tila Niger la a b'a ɲɛsin jɔn fana de ma donc an ko maintenant o hukumu kɔnɔna la an tɛ bɔ Niger kɔ n'a sera Niger ma a b'an sɔn a ɲɛsira la donc o de ye hukumu kɔnɔna la o yɛrɛ fana fari faga olu kan parce que u yɛrɛ y'a dɔn ko an bɛ yɔrɔ min na an yɛrɛ mago t'an ɲɛ na bilen donc o ye u lasiran kosɛbɛ donc u ko danna sira la donc k'a fana o de nana ni AES sigi fɔlɔ-fɔlɔ an y'a ye n'an y'a fɔ an da la mais f'an k'a waleya donc a waleya la o tun bɛ tɛmɛ f'an ka gafe dɔw ta k'an bolo ninnu bila la mun b'a to k'a fɔ jamana saba bɛnna k'an fanga fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an b'an ka jamanaw lakana k'an ka jamanadenw lakana donc o de fɔlɔ tun ye lakanani hukumu ye n'a fɔ ma défense sécurité mais n'an na jateminɛ kɛ tuguni k'a fɔ ko bɔrɔ lankolon tɛ jɔ donc i mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo ni nafasɔrɔsiraw ma lakilen a baara tɛna se ka taa ɲɛ donc o hukumu kɔnɔna la an y'a se k'a fɔ an ka nafasɔrɔsira ninnu an k'o fana fara a kan n'a bɛ fɔ o ma ko développement mais n'an nana ye fana hali n'i ye nafasɔrɔsira n'i y'o labɛn ka kɛlɛkɛcɛw labɛn ni jamana wɛrɛ ma i dɛmɛ parce que jamana foyi tɛ bɛn mun kelen bɛ se ka ni jatigɛwale kɛlɛ kɛ hali n'a minɛn b'i bolo i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen o t'i bolo n'i y'a jateminɛ jamanaba dɔ tun b'an ka jamana na yan tubabu jamanaw minɛn sugu bɛɛ b'u bolo mais n'i y'a jateminɛ pour ta jugu kɛlɛ sisan u m'u jigi da an ka sɔrɔsiw de kan minnu bɛ sira dɔn minnu bɛ a dogodogonin siraw dɔn pour k'u dɛmɛ ka taa n'u ye dɔw b'a jira k'a fɔ minɛn bolo cogo o cogo o dɛsɛko tun bɛ yen dɔw b'a jira jamana si tɛ yen minnu kelen bɛ se ka nin kɛlɛ kɛ fo ka fara ɲɔgɔn kan donc o de hukumu kɔnɔna la an ko sisan an ka diplomatie an k'o fana fara a kan donc a kɛra jɔsiri saba ye lakana ani nafasɔrɔsira ani jamana yiriwali ani diplomatie jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara donc o fɛn saba an y'o latigɛ Niger san 2024 kalo tile 6 an ye sigi ka kuma min kɛ yen an y'o latigɛ yen o de kɛra ni confédération ka denwuli donc nin de kɛra nacogo ye bi bi na an b'o de baara la confédération latigɛlen sabula da kan a kun donnen tɛ kosɛbɛ ten dɔw tun b'a dɔn hali an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ tun t'a dɔn kosɛbɛ da kun ka kan an ka fɛɛrɛ bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to an ka jamana confédération yɛrɛ bɛ kodɔn cogo min na donc u tɛ taa f'an ka baara dɔw bila sen kan joona joona o fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ni bɛɛ b'o dɔn o ye ka drapeau jɔnjɔn
bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ mun na an ye AES jɛnjɔn créé o y'a an ka jamanadenw sababu bɛɛ la k'an bɛɛ ŋaniya kelen an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ fɛn kelen na donc fana bɔlen an ye IM n'o ye a fasa mun y'a fasa ye k'o fana labɛn an y'o baaraw bɛɛ sigi sen kan o y'a to jamanadenw sɔnna joona joona u dara la k'a fɔ an bɛ ka ko dɔ sigi sen kan mais o dɔrɔn tun tɛ parce que o tun ye daminɛ baaraw de ye o de kɔfɛ an ye a bɛ f'o ma ko feuille de route an kan ka baara kɛ an ka o san kelen kɔnɔna la an y'o baaraw bɛɛ baara sigi sen kan donc an jamana saba bɛn n'o baara kan ko an k'o latigɛ parce que n'i y'a jateminɛ o baara ninnu a bɛɛ kulonnen bɛ fɛn kelen kelen de la i bɛ t'a sɔrɔ lakana baara bɛ yen jamana yiriwali baara bɛ yen ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ fana baara bɛ yen donc an kan ka mun kɛ o san kelen kɔnɔna an y'o bɛɛ fɛɛrɛ tigɛ an saba bɛɛ bɛnna kan donc n'i y'o ta bakuru la a fɔlɔ o tun ye ka lakana ka jɛkulu dɔ bila sen kan minnu bɛ lakana kɛ an ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ kunun an y'olu labila an ye jɔnjɔn d'olu ma min b'a to olu bɛ se k'u ka baara yɛrɛ minɛ o fana bɔlen kɔ filanan tun ye ka nafasɔrɔ siraw la ka banque dɔ bila sen kan banque minnu bɛn'an dɛmɛ minnu bɛ se an ka projet ninnu bila sen kan o banque fana baara banna o ɲɛmɔgɔw olu nomera tile filanan na fana an bɛna o kuruma kari olu fana bɛna baara daminɛ donc a sabanan tun ye min ye communication yɔrɔ fɛ kunnafoni yɔrɔ fɛ ka télé bila sen kan ani radio ani presse écrite donc o kɔnɔna la an kan ka Mali kan ka jɔ ni télé Burukina bɛ jɔ ni radio ye Niger bɛ jɔ ni gafe sɛbɛn ala barika la o baara caman kɛra lakana hukumu lajɛ fɛn camanba de kɛra n'i y'a ye fɔlɔ a b'a fɔ sɔrɔsiya la a b'a fɔ ko a jɔnsen fɔlɔ mun b'a to i bɛ se ka lakana yɛrɛ baara kɛ kɛlɛ baara kɛ u b'a fɔ ma ko liberté d'action i ka k'i yɛrɛ ye mun ka di ye ko k'i bɛ fɛ ka tɛmɛ ka taa fɔlɔ o tun t'an ka jamana bolo mais ala barika la sisan yɔrɔ min ka di an bɛ taa yen n'an fɛ ka taa tuma min na an bɛ to tuma la mɔgɔ tɛ an t'an sara mɔgɔ la bon depuis an ye a latigɛ ka AES bila sen kan Ɲame o kɔnɔna la an ye an ka tenitigiw u ye an ka jamanadenw maliyɛn dɔw taara Burukina dɔw taara Niger olu fana ka mɔgɔ nana an fɛ yan mun b'a to u bɛ se ka kɛlɛ ninnu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na depuis o tɛmɛ na an ka jamana saba ninnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ caman bolo da jatigɛwale mɔgɔw kama n'i y'a jatigɛwale mɔgɔ caman ɲi bɔnɛna o dagayɔrɔ caman tiɲɛna a dɔw yɛrɛ bɛ yen jamanabɔ dɔ tun b'u ɲini u tun ye wari yɛrɛ labila ni mɔgɔ min se k'o sɔrɔ mais ala barika la bi an ka jamana se k'olu mɔgɔw olu sɔrɔ olu bɔnɛ donc o b'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u bɛ ka se sɔrɔ u bɛ ko caman kɛ bon n'i fana jateminɛ an ka jamana ninnu na fɔlɔ an ka duguw bɛ ci sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ dugu bɛ ci bɛɛ de tun bɛ yɛrɛ ɲini mais si ala barika la o caman dɔgɔyara n'i y'a ye sisan mɔgɔw u bɛ sɔrɔsi dɔ ta u tun bɛ se citɛrɛnw ma o b'a ye k'a fɔ ko a ma nugu yɛrɛ bolo donc maintenant u bɛ fɛɛrɛ tigɛ tuma bɛɛ mun b'a to a bɛ kɛlɛ bɛ gɛlɛya an bolo bon sisan ala barika la an bɛ se k'a fɔ mun ye ka bingali jugu mɔgɔw kan a ma fɔ k'a banna pepe mais fanba caman bɔra a la bon jɛkulu kura minnu kan ka bila sen kan fana ne tun conféré Mali la an y'o fana o sigi sen kan olu bɛna baara tɔ daminɛ ka taa ni baara ye donc lakana hukumu kɔnɔna la an ka jamanaw ye minɛn san bɛɛ b'a dɔn bi bi in na AES jamana ninnu saba bɛɛ minɛn b'u bolo et puis an bɛ se ka an ka jamana sabaw bɛɛ lakana an bɛ se ka jatigɛwale kɛlɛ kɛ ko an bɛ se ka kɛlɛ kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in bɛɛ mɔgɔw kana bila yɔrɔ si la nafasɔrɔsira kɛlɛ de don a bɛɛ bɛ nafasɔrɔ de kɔ parce que minnu ka nafasɔrɔsira n'o bɔsir'u la donc olu m'o sɔrɔ u t'an to lafiya la mais an fana t'a bila parce que mun don n'an y'a bila a bɛ kɛ an ka jamanadenw de ka ɲɛkumu kan dɔw de hukumu kɔnɔna la lakana na hali bi an bɛ dɔ fara kan minɛn caman sanna mais hali bi an bɛ minɛn wɛrɛw san an b'an labɛn mun b'a to don nata la an ka jamana bɛ lafiya sɔrɔ